kalata kun fɔlɔw olu kɛra i k'a dɔn k'a fɔ juwe kalo tile 20 ani tile 9 san 2000 o san 13nan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a tako filanan o fana baaraw bolodara o kɛra utukalo tile 10 ani tile 1 san 2000 o san 13nan ala ye sebaya di Ibrahim Boubacar Keita ma ni bɛɛ lajɛlen bɛ a wele ko IBK jamanaden fanba n'i y'a sigi 100 o 100 maa 77 ani kunkanfɛn olu dara la ka kala ta a tɔgɔ la jamana sariya sunba ye a yira k'a fɔ ko o tumana jamana ɲɛmaaya o ka kalifa a la o baaraw la tɛmɛna septembre kalo tile 4 san 2000 o san 13nan an fɛ Mali kɔnɔ yan o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ farafinna jamana ɲɛma caman ɲɛna ani ka taa se diɲɛ ko ɲɛnabɔla wɛrɛw ma septembre kalo tile 10 ani tile 9 o ko kɛra ɲɛnajɛba ye walasa Mali den bɛɛ lajɛlen ka se k'i yɛrɛ ye o ko kɔnɔna la o de kun kɔnɔna na san kelen ala ye an garijɛgɛ don la o ɲɛmaaya Ibrahim Boubacar Keita a bɛ o kunna Mali kɔnɔ bi o la an y'a kanu an n'a ka jɛ ka sigi ka masala san kelen min ni ala ye an garijɛgɛ o la ni ala ye ale fana garijɛgɛ o la jamana ɲɛmaaya la ka se ka kɔfilɛ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ye baaraw kɛra cogo di waasa ka se ka o kɔrɔfɔ ninnu lase ni baarakɛɲɔgɔn bɛ kɛnɛ ka yan ni o ye se Dose Tarawele ye ale ye kunnafoni dila ye radio ɲɛtaa la an balimaw an bɛ aw fo aw bisimila o kunnafoniw kɛnɛ kan jamana ɲɛma i Keita denbaya dun jamana dun alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim ala ka bɛ sababa ma ni hɛrɛ de bi an ka sigi ka kuma ka lase jamanadenw ma n b'a dɔn fɛn caman b'u bolo ka ɲininkali kɛ ka kow kɔrɔ dɔn kuma caman bɛ fɔ kuma caman bɛ sen na min ye tiɲɛ ye min tɛ tiɲɛ ye mɛ ka ne ta tan da u ma n bɛ se ka min fɔ jamanadenw ye n yɛrɛ ni ala cɛ la donc hɛrɛ de ye k'aw bisimila kuruba y'an bi tubarikala o tumana yanni n ka ɲininkali jalen di n ye baara kɛ ɲɔgɔn ma jamana ɲɛma n b'a fɛ ka i ɲininka ko kura san kelen i y'o sɔrɔ Mali ɲɛmaaya la n'a fɔra ko e k'i yɛrɛ kimɛ sisan baara min kɛra k'i ka i yɛrɛ kuru di i yɛrɛ ma e bɛ se ka mun fɔ o ko la bɛ ka yan a fɔlɔ ka ala barika da ka jamanadenw barika da min kɛra ɲɔgɔn kɛ o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na n'aw bɛɛ tɛ se ka da mɔgɔninfin kelen na k'a sɔrɔ sun t'o la o tɛ se ka kɛ o a fɔ ko fanga ala ka fɛn don ala de bɛ mɔgɔw hakili sin maa ma ko jigi da maa kan i ka cɛya tɛ i ka kodɔn tɛ i ka faamaya tɛ n'a donna hakili yɛrɛ b'a la a tun fɔra ko kandidaw bɛɛ la ko fɛn tɛ min bolo o ye ne ye a fɔra nka ni y'a fɔ tuma bɛɛ n ko jigi ma tiɲɛ parce que ne jigi ye min ye n'o ye ala subahanahu wa taala ye donc kun bɛ tɛ ka n dayɛlɛ sisan ni ma ala tɔgɔ fɔ k'o ye ka mɔgɔw tromper a ye sabali dɔɔni sa kabini fama a min ma daminɛ ne ta bɛ n bolo ala kana tilana fɔ n da ka tuguni bɛ n yɛrɛ dɔn n b'a dɔn n b'a n yɛrɛ da o ma ne yɔrɔ don kelen k'a fɔ fɛn bɛ n bolo fɛn tɛ n bolo n k'a bɛ ala de bolo ni ala subahanahu wa taala b'a dɔn jamana ni n'a dilanni ma n bɛ s'a kɔrɔ a ka hɛrɛ bɛ n bolo ale de b'o dɔn a sira ale de b'a dilan min kɛla kɛra bɛ ɲɛna o la halisa ka ala waleɲuman dɔn ka maliyɛn bɛɛ fo ka an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ fo silamɛ ɲɛmɔgɔw diinɛ wɛrɛw ɲɛmɔgɔw maa o maa an bɛ jamana in kan ni e bɛ dalen bɛ ala la k'a fɔ ale de bɛ an ka fɛn bɛɛ an ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ɲɛnabɔ kabini an ma se yan nɔ an bɛ kɛ min ye diɲɛ in kɔnɔ ale de b'a dɔn o la mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɛgɛn i b'a fɔ k'i bɛ dɔ ka sira bana min i tɛ se n'o o ɲɔgɔn seri i ma i ka kan k'i majigin k'a dɔn
tiate araba ke fana ka fɛnba de d'i ma parce que fanga a ka bon kosɛbɛ fanga a kɛ a bɛ min bɛ fɔ a la ka girin kosɛbɛ n'i b'o bɛɛ dɔn i b'i jija cogo bɛɛ la parce que waati tɛ maa si bolo waati bɛ se tuma min na i t'a dɔn o la i b'a ɲini i nɔgɔlen kana s'a ma i tilennen maninfinw ye ka s'a ma a ye min fana d'i ma k'i jija cogo bɛɛ la i ka maaw jigi tugu o y'a kɛ ni ŋaniya min ye ŋaniya ye o ka tɛmɛ ne b'o de la kabini n sigi don fo bi baara dɔw ɲɛna baara dɔw ma ɲɛ san kelen baara tɛ o a fɔra ko san duuru ko don mais n bɛ sigi tuma min na aw hakili b'a la min tun bɛ jamanadenw nin kan a b'u nin kan halisa bi o ye kɔrɔnfɛ ko ye kɔrɔnfɛ ko in an y'a hakili jakabɔ an ko an k'an jija ka sira sɔrɔ ni min bɛ se k'a to an bɛ se ka fu sira ko la min bɛ se k'a to bɛn bɛ sigi an ni ɲɔgɔn cɛ an n'an balimaw ni ala ye jamana in kɛ an garisɛgɛ ye kɔrɔn tilebi kaɲaga an k'an jija an ka balimaya an ka dɔ fara a kan an ka fadenjuguya an ka dɔ bɔ a la an ka ɲɔgɔn kelen an ka dɔ bɔ a la maa o maa bɛ samalen de don donc ni mɔgɔw fɔra ɲɔgɔn kɔ o tɛ se ka ban cogoya sira ni sigi k'a fɔ ma kɛ an y'o labɛn an ka baara fɔlɔ kɛla mun ye ko maa o maa jamana in kɔnɔ kɔrɔnfɛ mɔgɔw dɔrɔn tɛ maliden bɛɛ an ka sigi an ka kɔrɔnfɛ ko in lajɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o kɛ assise du nord ala y'an bɛn an sen ma an balimaw bɛɛ nana hali minnu bɛ kɔ kan u nana a bɛ fɔ ko minnu ye mamuru tilew ye o fana ka mɔgɔw nana maa dɔw ma ɲɔgɔn ye a bɛ san saba bɔ u bɛɛ ye ɲɔgɔn ye hinɛ nana dusuw la balimaya nana dusuw la maaw ye ɲɔgɔn ye i n'a fɔ u farila kurun dɔrɔn de o tɛ ko gansan ye o kɛra an ka baara fɔlɔ ye baara filanan kɛra mun ye an ko in bɛ cogo min na maaw bɛ ka ɲugun yɛrɛ la dɔɔnin fanga taabolo fɛ k'a fɔ ko ɲinakɛn bɛ olu kɔ olu ma kodɔn ko bɛ ka kɛ dɔw ye a tɛ foyi de kɛ olu ye ka hakɛ ma d'u ma a ma d'u ma jamana in ka ko ma nɔgɔ yɔrɔ bɛɛ la gɛlɛya bɛ yen jamana yɔrɔ bɛɛ gɛlɛya bɛ yen dɔ ta ka girin ni dɔ ta ye parce que situation tɛ kelen ye an b'a fɔ tubabukan na min ma ko climat tɛ kelen ye donc ka fɔ fanga min bɛ bamakɔ a ɲinana dɔw kɔ de o tɛ fanga hakili bɛ bɛɛ la et kɔrɔnfɛla yɛrɛ la ko caman kɛra ko caman labɛnna dɔw yɛrɛ daminɛna nka u jɔla sira la ka tuguni i y'a min i bɛ baara kɛ i bɛ ekɔlisow jɔ i bɛ siraw dilan i bɛ dɔgɔtɔrɔsow dilan jɔ i bɛ se a bɛ kɛ n'a sɔrɔ sumaya bɛ yen n'a sɔrɔ kɛlɛ tɛ yen mɛ ni chantier min daminɛna n'a fɔra ko bin bɛ kɛ o baarakɛlaw kan ka dɔw faga ka minɛnw ta a ka gɛlɛn i ka baarakɛ mɔgɔ sɔrɔ min bɛ taa baara kɛ i kɔnɔ fɛ o ye ko gɛlɛya an bolo mɛ ban tun tɛ donc ka hakiliw kɛ kelen ye o kɔnɔ dɔw nana ka miiri k'a fɔ est ce que mali bɛ cogo min na anw ta b'a la wa n'anw ta t'a la donc an bɛ kɛlɛ kɛ pour que vraiment anw k'an yɛrɛ ta o ye dimi ni dusu hakili ye o tɛ se ka bɛn jamana in kabini ala y'a dan bɛɛ ma jamana kelen don kɔrɔn tilebi an bɛnnen don an ye maliyɛnw de ye an bɛ se k'an tulon ka sinankunya tulon ni fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ fimanba ye ne bɛ mun kɛ e la e tɛ dɔwɛrɛ dɔn nɔnɔ ni fɛn wɛrɛw kɔ a banna
o de b'a ni ɲɔgɔn cɛ balimaya la mais gɛlɛya jugu tɛ donc n'an sigila an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya o la anw ko kabini tuma min na an bɛna jamana in kunko fɔlɔ 94 président Alpha Oumar Konare bɛ fanga la a y'an wele ka kɛ premier ministre ye a y'a yira an na k'a fɔ diɲɛ ko bɛ taa cogo min na sisan fo ka fanga lase jamana kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ ma pour que bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ i ta don i niyɔrɔ b'a la i hami ye min ye o bɛ lamɛn se mana kɛ ka min dilan o bɛ dilan i sago la o ye décentralisation ye ko an ka o lajɛ k'o ko ɲɛnabɔ kosɛbɛ a ɲɛmɔgɔya dilan Ousmane Sy ma a n'a ka équipe caman kɛra o la taa ka segin caman kɛra o la an ka jamana kɔnɔ kodɔnna caman bilala baara la an ka maa minnu ka baara ye ka an ka jamana tugu n'o ye an ka ɲamakalaw n'an ka kumalasilaw u bilala baara la ka fɛn kɔrɔ caman yuguba k'a jira k'a fɔ an ye kelen an ka jamana taabila bɛɛ la donc o baara kɛra baara nɔgɔman tɛ san ni san an ko pour que an ka kɔrɔnfɛ ko in sigi ka kuma ka san sɔrɔ an ka lajɛ n ye min fɔ sisan ba décentralisation nin o hukumu kɔnɔ maaw hakili bɛ mun na bi o bɛ cogo jumɛn bi kura kan ka fara a kan ka taa yɔrɔ jan tuguni wa ou bien min kɛra ka ban o bɛ bɔli kɛ min kɛra ka ban an y'o fana limitiw ye o tun ye de ka fanga lase jamana seleke bɛɛ ma ka mɔgɔw bɛ sigida minnu na k'u bila baara la ka fɛn caman kalifa u la jamana baaraba la k'a tila bɛɛ k'i niyɔrɔ sɔrɔ a la i hamina ko i b'i b'o fɔ a nafolo ka d'i ma mɔgɔ ka d'i ma fana min bɛ se a baara la k'i dɛmɛ yɔrɔ dɔw la a ye san sɔrɔ yɔrɔ dɔw la a bɛ gɛlɛya la yɔrɔ ni baara bɛ kuraya tuma o tuma a ma nɔgɔn maa minnu b'a la u bɛ siran k'a fɔ u ta ye min ye u bɛ ka bɔ suw la o la min bɛ fɔ ko transfert de compétence ani de ressources humaines o ma nɔgɔya ressources financières n'o ye nafolo fana ka tila bɛɛ ka dɔ sɔrɔ sɔrɔ la o fana yɔrɔ ma nɔgɔya parce que jamana sɔrɔ man ca o n'a ta bɛ yen n k'o fɔ an ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan jamanadenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakili kuraya ka lajɛ o la min bɛ se ka kɛ n'a bɛ mɔgɔw nimisi wasa bi n'a bɛ mɔgɔw hakili sigi n'a b'a jira mɔgɔw la k'a fɔ fanga ye u ta ye o fana bɛ se k'u ta fɔ a la a bɛ mɛn fana a bɛ taa o sira fana fɛ o fɛn fila kɛra min fana kɛra o kɔfɛ o ye élection législative ye o tun dagalen don an bɛ se k'a repousser dɔw jamana dɔw kɔnɔ o y'a repousser san 2 san 3 san 4 presque n ko o ye fɛn ye an kana taa o sira fɛ sariya y'a fɔ cogo min na an k'an jija an ka kɛ waati min fɔra an ka tɛmɛ o waati fɛ ko nɔgɔman tɛ a fɔ ka nɔgɔn n'a kɛli ye c'est ka mɔgɔw hakili kɛ kelen ye ka fɛnw labɛn pour que nɔgɔ kana y'a la a ma nɔgɔ jamana ka bon jamana in ka bon kosɛbɛ donc pour que yɔrɔ bɛɛ la a ka se ka kɛ saniya la tilennenya la o fana ala y'an bɛn an sen ma o kɛra législative kɛra donc fanga seleke bɛɛ sigira an ko maintenant min ye an ka sigi ka kuma ye n'an y'o labɛn ni kɔrɔnfɛli kuma sigi ye ani décentralisation kuma sigi an k'an jija ka taa ɲɛ davantage dɔw ko an sumayara ko sariya min tun man bɛn'a kan Wagadugu n'a bɛ fɔ ko accord de Wagadugu o tun y'a gɛlɛya k'a fɔ ni fanga kura sigila kalo 2 o kɔfɛ sigi ka kuma ka kɛ nka min ye maninfinko ye o tɛ se ka kɛ ten papiye kan dɔrɔn k'a fɔ a fɔlɔ a bɛ kɛ ten a bɛ kɛ kan de kan a bɛ kɛ ka sɔrɔ sira dilanna de yɔrɔ labɛnna de an ma dɔwɛrɛ k'u kɔ ka hakiliw gɛrɛ ɲɔgɔn na ka to maaw minnu kɔdonnen bɛ ɲɔgɔn ma mɛnna hali u tɛ ɲɔgɔn filɛ yɛrɛ u ka se ka sigi yɔrɔ kelen balimaya la ŋaniyaw tɛ kelen ye dɛ nka ka se ka kuma balimaya la ka ɲɔgɔn faamuya o baara an ko n'o bɛ se ka waati fɛn o fɛn ta o b'o ta
a corona na famia bade chamana da ita fo banendo chen karika gilen credit kadai avec credit fe ala be tiendo beya me nya fo toujours ngo ni ko me chomi na ala ban tse ke fo ye ni siya mate donc ango damene ka be sisa anyo famia ko yo anamlo ayo barawde ke jamana ɲɛmɔgɔ e bɛ bɔ fanga nɔfɛ waati min n'i ye malidenw ta 100 o 100 minnu tun jigi bɛ e kan ka da i la ka fɔ a dɔ la nin cɛkɔrɔba ye n'i ye nin ta a ye waati min kɛ fanga la baara la furancɛ jan kɔsa fɛ a bɔra kɔfɛ ka i sigi ka filɛli kɛ jamana mara a b'a la waati min a bɔra tiɲɛw kalama waati min a bɔra fanga na a tora kɔfɛ a ye jamana tiɲɛw ye maa caman jigi tun bɛ e kan ka fɔ n'i nana dɔrɔn a dɔ la ɲɛ na sɔrɔ gɛlɛyaw la i da sera kuma ninnu ma sisan yala i tun bɛ fanga ɲini waati min i tun ni laminen don cogo min na limaniya minnu tun b'i la ka fɔ kɔrɔnfɛn mankan in bɛ se ka wuli hali bi o limaniya kelen ani o hakilina kelen b'i la ka fɔ ɲɛ na sɔrɔ a la wa e jigi sigi ka ɲɛ a la wa yo sé ni dama fɛrɛ ka mi foyi ma bɔ a la nka ko ma nɔgɔ fɛn min fɔrɔ ka ca fɛn min tiw ka ca a ma nɔgɔ nin kɔnɔfɛn ko in fɛn caman b'a kɔnɔ dingɛ dunba don kɔlɔn dunba de don e tun t'o dɔn yanni ka sigi fanga la dɛ tun b'a dɔn n m'a fɔ maa si ye ni nana ni n sigira dɔrɔn a bɛ ɲɛnabɔ immédiatement n ko n b'a dɔn ni n sigira an bɛ baara kɛ a bɛ ɲɛnabɔ n ma sigi don kelen kama o n ma sigi san kelen kama o inshallah n ye min fɔ a bɛ kɛ fana nka i ko k'an ka sigi ka kuma a bɛ waati janbɔ bi o baaraw de b'i fɛ i ye mɔgɔ o mɔgɔ bila baara la i y'o cikan de don o da nka jamanadenw fana sigilen bɛ k'a lajɛ ni ko an ka sigi i ko an ka bɛn nka bɛnkan b'a la e yɛrɛ kɔni fɛ an bɛ se ka bɛn minnu kan ani an tɛ bɛn minnu kan dan minnu tɛ se ka sago fasoko la e fɛ o ye jumɛnw ye je sais o kuma man gɛlɛn parce que bibi in na an bɛ kuma bi o y'a sɔrɔ an bɛnna fɛn dɔ kan Alger an ye kuma fɔlɔ mun kɛ Alger sa dan minnu kan ka sigi an bɛnn'olu kan an ka kuma fɛn minnu kan an bɛnn'olu kan donc dan minnu man ka sɔrɔ a fɔlɔ an y'olu o bɛɛ bɛ an bɛnna o kan ne bolo o ye feuille de route ye a fɔ ma ko feuille de route o ye an ka sira taamalan ye o ye fɛnw ye fɛn minnu bi in na an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi bɛnkɛlaw kan a tɔ kumaw sen fɛ an na ye kuma fɔlɔ tun ye mun ye k'a fɔ an b'an yɛrɛ ta an ko tɛ se ka bɛn diɲɛ bɛɛ y'an dɛmɛ o la k'a fɔ mali ye jamana kelen de ye a ka kelenya ka kan ka to a nɔ la donc o kuma nɔgɔyara sisan mun bɛ yen nɔ an b'a fɛ an ka yɔrɔ a kuma a ka to anw bolo o fana ye yɛrɛta dɔ ye an k'o fana tɛ se ka bɛn f'an ka ɲɔgɔn faamuya o la an bɛ se ka min kɛ n'o ye décentralisation ye n'o ye régionalisation ye o bɛ mɔgɔw bɛɛ yamaruya yɔrɔ o yɔrɔ kɔrɔn fɛ mara wɛrɛw la maaw ka kuma u ka yɔrɔw sigida fɛn min bɛ bɛn o ma fɛn min y'u ka damu ye fɛn min y'u ka ladamu siraw ye o bɛ bɛn o kan fɛn min fana bɛ se ka nafolo ni hɛrɛw ni fɛnw s'u ma u bɛ se ka kumaw fɔ k'a lase fanga centrale ma a bɛ bɛn sira min fɛ maintenant an bɛ bɛn o kan min ye fana sigidaw la fɛn minnu bɛ yen n'o ye nahamafɛnw ye n'a ka dugujukɔrɔfɛnw nafolow ni fɛnw yɛrɛ sanukow ni fɛn wɛrɛw ye olu ye jamana ta ye nka o tilacogo o fana an ka kan ka bɛn o la y'a dɔn o ka kan ka mɔgɔw nafa
a bɛ mun yɛrɛ ka dugukolo jukɔrɔ n y'o fɔ hali bi k'a sɔrɔ bi ma se n taalen sajo la n ye fɛn min dɔw ye a ma diya n ye n ko sanu bɛ yan minnu b'a bɔ an ɲɛ b'u la a bɛ condition min dɔw la n'i bɔra yen ka don an ka duguninw na sajola da fɛ a bɛɛ bɛ dibi la n ko tɛ se ka bɛn fɔ nafolo min bɛ sɔrɔ nin na i ka yɔrɔ la a k'i nafa a tɛ se ka bɛn denmisɛnw bɛ kun ka taa ekɔli la u sen nankolo o tɛ se ka bɛn minnu bɛna ka nafolo in ta f'u ka ɲɛsin yɔrɔ fana baarali ma ka dɛmɛ kɛ o la donc o kuma ninnu olu bɛ na comme kuma daminɛ don u bɛ na mais min bɛ senna bi min bɛ ka mɔgɔw bila kuma camanw na k'a fɔ est-ce que ninnu laban bɛna u yɛrɛ ta an ma se o yɔrɔ ma fɔlɔ nka anw fana hakili b'o la fɛn dɔ fana an b'a kɔlɔsi kuma sen fɛ foyi kana na sira kan sira min bɛna taa ni o fɛn sugu ye je crois que mɔgɔw ka kan ka dɔn bi ko min bɛ senna diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mali ko dɔrɔn tɛ minnu bɛ ni marifa ta u ka kan k'a dɔn k'a fɔ ko bɛ senna bi min b'a jira k'a fɔ a tɛ an ni olu yɛrɛ cɛ o olu bɛɛ de bɛ ye bi nka sini ma ni ko taara cogo dɔ la olu bɛ bɔ yen nɔ minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ diɲɛ mara bi diɲɛ mara o de b'u ŋaniya la bi olu de bɛ ye an y'a ye Irak ko bɛ senna fana Nigeriya bi min ka kan ka mɔgɔ lasiran donc a tɛ anw yɛrɛ n'an balimaw cɛ a b'an ni maa wɛrɛw cɛ an balimaw fana kan ka dɔn ko n'olu ni anw ma bɛn a man ɲi o fana ma ko sisan ko an balimaw nka ninnu la kulu bɛ olu la olu ko ko k'aw fara ka bɔ Mali la o kuma de b'u da a filanan ye min ye n'an tɛ bila ni mɔgɔ bɛ sigi ka fɔ kɛ a k'a sɔrɔ se b'i i fɛ anw tun ka sɔrɔdasiw bɛ fo Kidal nka bi e yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ sɔrɔdasiw seginna ka na fo yɔrɔ dɔw la Kidal yɛrɛ mara hali Gawo ni Tombouctou yɔrɔ dɔw bɛ yen an ka sɔrɔdasiw t'o kɛnɛ kan Mali bɛ se ka sigi ka kuma cogo di k'a sɔrɔ Mali jamana fan dɔ bɛ yen Mali yɛrɛ ka mara foyi t'o kan yala an bɛ se ka bɛn kuma na wa an bɛ bɛn fɔla k'an to nin cogoya in na wa Jose ɲininkali ɲɛna an bɛ bɛn kuma na foyi ma tiɲɛ bi bi in na diɲɛ jamana bɛɛ sen bɛ nin ko in ɲɛnabɔli la ni o tun tɛ n'a tun tora an yɛrɛ dama ma an bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ kɛ yen mais bi a t'i n'a fɔ an bɛ se ka wuli ka taa kɛlɛ kɛ mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu y'an balimaw ye an ni minnu ka kan ka kɛ kelen ye sini o tɛ se ka faamuya o tɛ se ka bɛn donc ka armée bila ka taa Kidal ka taa maaw jagoya ka taa maaw kɛlɛ ka a jira k'a fɔ fanga bɛ an ka fanga de bɛ kan ka fuga o tɛ sira ye min bɛ se ka bɛn o la o t'a bali k'a fɔ anw tɛ an labɛn parce que n y'a fɔ tuguni n b'a sɛgɛn kan an balimaw de don mais olu kɔfɛ olu dɔrɔn tɛ yen fɛn wɛrɛw bɛ yen min ka girin n'olu ye an y'olu fana de sɔrɔ an ɲɛ ye o de ye ko in tiɲɛ ye donc olu ni anw bɛɛ bi an ka kan ka faamuya k'a fɔ n'an ma bɛn diɲɛ bɛɛ bɛ siran min ye anw yɛrɛ bɛ siran min ye o de bɛ kɛ mais k'a fɔ fanga banna ou bien fasariya don ou bien dɔgɔya don o tɛ ma dɛsɛ fiyewu abada ala t'an dɛsɛ fana nka ka baara kɛ ni hakili ye pour que diɲɛ maa tɔw ka continuer ka d'an na k'a dɔn a hakili t'an na k'a fɔ an bɛ dɔw silatunu o t'an hakili ye min bɛ sen na n'o ye ka hakili jagabɔ kɛ ka sɔn majigin na ka kow labɛn pour que bɛn ka kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ masiba belebele ye an b'o sara ala k'an dɛmɛ o la ala k'o timɛ n dɔ ma bamananw b'a fɔ ko ɲɛjugu jigila tɛ tigɛ ko ni tɛgɛko ji ma bɔ
n'i ye maliden ta k'a la i b'a ye a fanba tun b'a fɔ waati la ko i bɛ ka kankelentigi ka sabu kɛ kalataw waati la bɛɛ lajɛlen girinna ko i bɛ ka sabu kɛ i ni fanga min nana k'i bɛna kɔrɔnfɛla mankan ba pewu o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la nka sisan maaw y'a ye k'a fɔ i taama se sumana dɔɔnin mun nana n'o fana ye. bɛka k'a fɔ n b'a ban yɔrɔnin kelen na ten o ma fɔ mɔgɔ si ye nka maaw jigi kana yaro non min fɔla kurun bi a bɛ n dusu la a kalama nka n ye min fɔ sisan nin ko in tɛ jamana kelen kunko ye nin ko in man nɔgɔ i y'a dɔn nin ko in yɛrɛ bɔra a gɛlɛyaba bɔra jumɛn na libi kɛlɛ kɛla libi kɛlɛ bɛna ban tuma min na karafi ye a ka maa dɔw bila ka na a ka jamana urudu yɔrɔ la pour que ni kuru ma bɛn ma sira sɔrɔ ale ka fanfɛla la kɛlɛbolo ma sira sɔrɔ o mɔgɔw ka se ka segin ka na k'a dɛmɛ k'a ka fanga sinsin ala m'o timɛ ale yɛrɛ fagala a ko la a fagalen a ko la minnu tun ka kan ka segin ka na ka a ka fanga sinsin ni marafɛnw ye marafɛn minnu ye diɲɛ kɔnɔ bi marafɛn minnu cɛjugu ɲɔgɔnw tɛ n'a bɛ jamana setigiw dɔrɔn de ye ala tun ye se k'ale ye olu de tun bɛ yen o minɛnw ani o mɔgɔw minnu tun bɛ yen nɔ u tɛmɛna ka na mali la ka na sigi mali kɔrɔnfɛla la o kɛra cogo minnu na an b'a ɲini ala k'an dɛmɛ o tiɲɛ ka dɔn anw ka armée an kan ka min dɔn a bɛ san ni san bɔ a ma labɛn ani min ka kan o ma k'a ye fɛn ma d'a ma an ka denmisɛnw ma labɛn dɔw taara kɛlɛkɛyɔrɔ k'a sɔrɔ o tuma ma marifa ci siɲɛ kelen a ka bɔ hakili ma a ka bɔ hakili ma a ka bɔ hakili ma n'i y'o ɲɔgɔn denmisɛnw ci o mana fana cogo cogo min b'u ɲɛ u tɛ se k'o kunbɛn o k'a fɔ u ka fasadenya tɛ dɛ siranya tɛ dɛ nka min tun kan ka kɛ k'u labɛn k'u ɲɛsin jugu ma a ma kɛ o de la a ko daminɛ tuma na ni y'a fɔ mɔgɔw bɛna fɔ cogo bɛɛ la ko an ka armée tɛ se fɛn an ka armée tɛ fɛn dɔn n'an y'o fɔ an b'an ka sɔrɔsiw jogin a b'u jogin dusu min b'o la ne b'a dɔn halisa an ka da o la nka i mana danna cogo cogo ne fɛn tɛ n bolo k'an dɛmɛ kɛlɛ la a tɛ nɔgɔya n bolo an ka ko in b'o de bolo fɔ bi an y'a daminɛ ka se ka armée kura dilan ka fɛn dɔw san u ye o fana minɛnw sanni kɛla problème y'an bolo an na se kuma ma mun na o kɛra a kɛtɔ ni fili kɛra la anw tɛ gɛlɛya ko la an b'an ka fili dɔn an b'a rectifier min kan ka kɛ an b'o kɛ jamana mara ma nɔgɔ nka a ma kɛ ni hakili min ye k'a fɔ an bɛ nin ta ka bila an kan an bɛ nin ta a kɛra ka jamana labɛn n'i y'a fɔ ko ni ala ye fanga nɔgɔya an ye fɛn o fɛn n'a bɛ se ka armée malienne lajɔ ka labɛn an b'a kɛ n y'a fɔ a sira fɛ an b'a kɛ foyi t'an bolo kan ni yɔrɔ min fili kɛra o fili bɛ corriger mais an ka baara ye min an b'o kɛ donc dusu min tun bɛ na kunun dɛ n y'a fɔ n ma fara o kan bi foyi ma bɔ a la foyi ma bɔ a la. ayiwa i bɛ ka i ye député kalataw labɛn k'o baaraw kɛ a kɛra bɛn kɔnɔ a kɛra nisɔndiya kɔnɔ députéw sigira u ka député bulon kɔnɔ olu bɛ baara la sisan maaw tulo ɲɛgɛlen jɔlen don maire kalataw fɛ o kow bɛ cogo di o labɛn bɛ sen na waa tɛri i hakili t'o fɛ fɔlɔ de. a bɛ sen na min y'a to an y'a reporté dɔwɛrɛ tɛ ni an bɛ kuma na jamana
ka bɛn kan a ka kelenya kan ni an y'a kɛ maintenant nin waati in na a bɛ dɔw ɲugu yɛrɛ la k'a fɔ kelenya min bɛ fɔ tiɲɛ tɛ anw sen t'a la dɔn kan an b'a fɛ n'an b'a kɛ don min na a k'a sɔrɔ kɔnɔfɛn ko in an ye furu sira la an bɛnna ko la a pan na pour que min bɛ kɛ an ka jamana worodugu yan fan fɛ a ka kɛ kɔrɔn fana fɛ jamana bɛɛ ka se ka kɛ an b'o de baara la o dɔrɔn de don. o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen yɛlɛmaw ta fanfɛla la i ye yɛlɛma dɔw kɛ ka ɲɛsin jɛkuluw ma minnu ni fanga tɛ kan kelen fɔ ayiwa o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra k'aw ban ani i ye jɛkulu fana sigi sariyako ta fan fɛ kiiriko la kokura ka ɲɛsin jamana ɲɛmaw ani minisiriw olu n'u nɔfɛmaw ma minnu nɔ ka kan ka minɛ olu tɛmɛnen kɔfɛ yɛlɛma wɛrɛw b'i hakili la tun wa. fɛn o fɛn n'a bɛ se ka jamana baara nɔgɔya n'a bɛ se ka kɛ fɛn bɛ kɛ tilennenya la jɛlenya la an b'a o lajɛ k'o ɲɛnabɔ i y'a fɔ an ye yɛlɛma dɔw kɛ par exemple min ye opposition fo min ma ko opposition ɲɛma ka sɔrɔ o la min bɛ pan o tɔgɔ la ɲɛma in k'a bila condition na min ma kɛ fɔlɔ jamana in kɔnɔ min bɛ a yira a bɛ bonya bɛ sigi gasi bɛ sigi jamana kuma tɛ fɔ a kɔ tuma dɔw la yɛrɛ ni an bɛ taa jamana kungo fɔ yɔrɔ dɔw la a bɛ se ka kɛ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ je crois que o ye fɛn de ye a ma kɛ Mali yan fɔlɔ a ma kɛ yɔrɔ caman fana Afiriki an t'a kɛ k'an bɛ ma lajɛ ka an diya mɔgɔ ye mais fɛnw de don an ka o sɛnsɛn jamana in kɔnɔ pour que bi do sini do jamana baara ka se ka ɲɛ a denw bolo maaw ka se ka ɲɔgɔn faamuya a bɛ se ka kɛ aw tɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ a bɛ se ka kɛ k'a fɔ ko aw tɛ hakili kelen ye nka o t'aw bɔ jamanadenya la dɛ fɛn de don fɛn kura don anw kɔni hakili la anw kɔni b'a kɛ ni ŋaniya min ye ŋaniya jɛlen don foyi t'a kɔfɛ. mɔgɔw da nɔrɔkɔli kɔni tɛ k'u da don fanga na u kana se ka ne bɛ baara min kɛ n'o ma ɲɛ k'u fiɲɛ fɔ o kɔni tɛ. o tɛ an b'a lajɛli don o don n'an bɛ min na n'a ma ɲɛ mɔgɔ ka sɔrɔ da ka sɔrɔ k'a fɔ an ye hali don n y'a fɔ misiri la n ko baara n'a ma ɲɛ ni silamɛw an wele k'a fɔ an ye ni silamɛw m'a fɔ ala b'o ɲininka sini a bɛ ten o tɛ se ka digi anw na an tɛ maa si daminɛ min ka di min i b'a fɔ caman bɛ ka fɔ bi dɛ caman fɔra kabini an nana caman bɛ ka fɔ nka i tulo b'a mɛn wa. n b'a bɛɛ mɛn n b'a bɛɛ mɛn n ɲɛ b'a bɛɛ la nka n tɛ bɔ n ka kuma kan ala ka tiɲɛ dɛmɛ. nka ni n jɛlen don. n'a tɛ kɛ nɔnɔ ye n'a tɛ kɛ nɔnɔ ye. nka jamana ɲɛmaa maa minnu bɛ yen ni o ni fanga tɛ ɲɔgɔn kan fɔ i kɛlen ka i yɛrɛ ɲuman k'u bila condition na n'u bɛ fɛn o fɛn ɲini ka o caman ɲini ka d'u ma i yɛrɛ ko a yɔrɔ man ca a kɛra yɔrɔ minnu na nka Sejo y'a fɔ cogo min na ni e ye nin baara ɲuman ninnu kɛ u ye est ce que u na se ka na tiɲɛ fɔ e ɲɛna ni i bɛ fili la waati minnu na. u b'a fɔ min bɛ ka kɛ olu ye bi u n'a ka kan de kado tɛ o an ta kɛ parce que an bɛ fanga la an b'a d'u ma ko an ma diya u ye o tɛ démocratie talan de don n'an tɛn'o sɔsɔ o ni min ka kan o bɛ d'u ma o la a tɔ b'u yɛrɛ bolo n tɛ maa si bali ka kuma maa si n tɛ fɛn di n tɛ maa san sanni tɛ abada. an bɛ taa ɲɛfɛ dɔɔni ka sabu kɛ n'i ye jateminɛ fana kɛ i b'a ye k'a fɔ ko cakɛda dɔw dayɛlɛla nka o cakɛdaw ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛ yen nɔ i n'a fɔ minisiriso min sigira malidenw ni ɲɔgɔn cɛ fɔ ka bɛn na ani ka tila ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ sigi kokura o baara kelen la e yɛrɛ tilala ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini i tɔgɔ la k'o ka kɛ i filɛli ɲɛ ni taamasen ni kumada ye yala nin ko ninnu u ma sogolo ɲɔgɔn kan kojugu k'a yɔrɔw caya wa tɛri kɔrɔ wɛrɛ b'o la i bolo de. bɛɛ ka ɲininkali ɲɛna parce que a bɛ ka mɔgɔw dɔw m'a faamuya kosɛbɛ bɛka min ye ministre réconciliation ye o ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye gouvernement baara hukumu kɔnɔ
k'i jija cogo min na an balimaw fɔra ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ kɔrɔnfɛ kɛlɛ in na ka se an ka mɔgɔw ma jamana kɔnɔ yan ani kɔfɛla la pour que u n'u hakiliw yira ɲɔgɔn na k'u hakili sigi ka baara kɛ fana a kelen tɛ ani minisiri min bɛ ka baara ye ka kɔrɔnfɛ la fɛnw la segin u nɔ la ka fɛnw dilan fɛn caman tiɲɛna yen nɔ donc ka yɔrɔw labɛn pour que u bɔra sigida minnu na u ka se ka segin ka na o sigidaw la u hakili sigilen mais pour que hakili ka sigi fo o ko ka labɛn u bɛna yɔrɔ min na fɛn dɔw kɛla a ye mɔgɔw kodɔn ɲɔgɔn ma ni e sigiɲɔgɔn i balima suko dɔgɔtɔrɔ cɛ o wulila ka se i ma ka fɛn kɛ fɛn min tɛ bɔ mɔgɔ kɔnɔ a ma nɔgɔ donc fo ka bɛn ko la ko dilan o ka baara y'o ye ne ye min lasigi n'o ye premier ministre Modibo Keyita ye a k'ale ka baara o ye daniya baara de ye c'est à dire que ne tɛ yɔrɔ dɔ Modibo bɛ yen kɔrɔnfɛ ko in kuma na gouvernement a bɛ kɛ gouvernement ka baara la a bɛ dépend ne dɔrɔn de la directement donc a ko la ka se ka taama ne yɛrɛ ani bɛɛ cɛ a kɛra communauté ye a kɛra groupe ye n'a ye min fɔ o ye ne ka kuma ye. I ye min sigi i ka dannama don wa a ye se ka baara in ɲɛ wa. ni ka dannama tɛ ne da sigi n y'a sigi fana n bɛnna n sen ma maa si jamana in kɔnɔ min ko Modibo ka sigili ma bɛn bɛɛ n'i ka dannamɔgɔ don bɛɛ n'i ka dannamɔgɔ don Modibo ye mɔgɔ min ye n b'a dɔn mɛ hakili sigilen don mɔgɔ min sɔnnen don a bɛ lamɛnni kɛ mɔgɔ min a ye bɛɛ bonya kabini a sigira a sera bɛɛ ma a ye bɛɛ lamɛn a taara Alize a seginnen ka na a ye ɲɛfɔli kɛ bɛɛ ye a sera bɛɛ ma donc n ye min kalifa la fo ka se bi ma kɔni ma tigɛ a la n jigi b'a kan min ye commission vérité justice et réconciliation ye tɔgɔ kura don fɔlɔ la c'est commission de la réconciliation n'i y'a mɛn mɔgɔw bɛ bɛn ka segin ɲɔgɔn ma o k'a sɔrɔ min y'u ko don ɲɔgɔn na o kuma tiɲɛ fɔra après an bɛ Ala deli maaw ka hakili ɲumanw sɔrɔ ka yafa ɲɔgɔn ma ou bien n'u ma yafa ɲɔgɔn ma sariya ka kan ka min kɛ a b'o kɛ mais baara min don baara nɔgɔman tɛ tile kelen baara tɛ gouvernement baara tɛ baara don a bɛ se ka mɛn donc fo ko jɛkulu in mɔgɔw sugandi kosɛbɛ e y'i ta fɔ bin kelen kan gɛlɛya caman y'i sɔrɔ nin fana y'a ta fɔ tiɲɛ bɛ yɔrɔ jumɛn ka o mangu sigi après bɛɛ k'i ka tiɲɛ fɔ tiɲɛ ye min ye o bɛ bange n'o bangena maintenant an ka jamana ye jamana de silamɛ jamana de don n'i ko n yafala o ye n yafalen n'i ko n ma yafa sariya ye min daga an ka t'o sira fɛ an bɛ t'o sira fɛ donc commission vérité justice et réconciliation donc nin saba si ka baara tɛ kelen ye. I y'a yira fana k'a fɔ ko an bɛ san min na nin n'o ye san 2014 ye ko o bɛna kɛ ka ɲɛsin yuruku ale kɛlɛli ma o bɛ danga jumɛn na. i y'a dɔn mɔgɔ bɛ fɛn dɔ décider pour ka yira mɔgɔw la min bɛ i dusu la kosɛbɛ o kɔrɔ tɛ ko o ko i b'o bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔnin kelen o hukumu kɔnɔ année de la lutte contre la corruption fɛn ba de don pour k'a dɔn mɔgɔw ka kan k'u yɛrɛ minɛ fɛn dɔw la u bɛ sira minnu kan k'a dɔn nɔminɛw y'a kɛ ni maa o maa bɛ yuruguyurugu kɛ ka jamana ta ka a dun i ma daga n'a ye o sira ninnu o nɔbolo daminɛna a ma daminɛ an b'a continuer de parce que an ye dɔw sɔrɔ an ye dossier caman sɔrɔ an nana ye
tɛgɛ kɛra dɔw la an ye a caman don justice la caman bɛ sen na dɔw mankan yɛrɛ wulila a bɛ fɔ ko politiko de don politiko tɛ maa si nɔ minɛ politiko sira tajuru sira tɛ voilà tasa t'o fɛ kɔsa nana dɔw yɛrɛ taa sen fɛ mɔgɔw ko politique sira don politique sira bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na a tigi ka parti bɛ gouvernement na a ka parti ɲɛmɔgɔ bɛ gouvernement na o bɛ se ka kɛ politique sira ye cogo jumɛn na n'aw ka sabali an ka da justice la n'a y'a bila yɔrɔ min na kabini n sigira fo ka se bi ma ma juge wele ma procureur wele m'a fɔ a y'a kɛ tan a y'a kana kɛ tan m'a fɔ m'a fɔ a ye nin bila a ye nin nɔ minɛ a ye nin tigi bila m'a kɛ a fɔ ka n bɔ yan n bɛ t'o sira e fɛla bɛ dɔn cogo di ka waleya n'i ma kiiritigɛbaw wele k'u sigi k'i fɛla f'u ye u b'u ka baara dɔn ne ka baara ye dɔrɔn de ka a kɔlɔsi a bɛ kɛ cogo min na n'a tilenen don ne ye magistrat ɲɛmɔgɔ ye président ye n ka baara tɛ ka f'u ye a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan o b'u ka baara dɔn n ka baara ye de jamana tɔgɔ la k'a lajɛ ni ko bɛ taa sira fɛ ni juge yɛrɛ tilenen don n'u ma tilen fɛn minnu b'o la maintenant o bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na o ɲɛmɔgɔya bɛ ne bolo an kan ka min kɛ an b'o kɛ fɛn dɔ kɛra jamana in kɔnɔ a tun ma kɛ fɔlɔ ne kɔni ɲɛna juge dɔ minɛ ka don kaso la a kɛra jamana in kɔnɔ a ma kɛ ni procureur dɔw minɛna ka magistrat dɔw minɛ o kɔrɔ kɔni ye k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ sen na dɛ fanga ka kɔrɔfɔ lasela a bɛ kalo dama dama bɔ bi ale bɔra ka laseli dɔw kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye amadu tumani ture ye awa ka sabu kɛ a ye janfa min kɛ ka ɲɛsin faso ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nanzaraw ka kunnafoni di gafe dɔ fana ye kɔrɔfɔ dɔw fɔ ka ɲɛsin i ma ayiwa o fana kow bɛ cogo di an bɛ don min na i ko bi i y'o bila ten wa tɛri dɔ fɔ an y'o la dɛ min ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ka ko ye n tɛna fɛn fɔ la parce que a bɛ yɔrɔ min na sisan n y'a fɔ ni jugew da bɛ kuma min na ne bɛ n tɛ fɛn fɔ la n tɛ n sen don o la nka ala bɛ bɛnganiya dɔn ne mana tasira kama a mana gɛlɛya kama n'i ye fɛn dɔw sɔrɔ sira la u b'u ka sira la n ta ye min ye ko caman bɛ yen n tun b'a faamuya n y'o caman faamuya kɔsɔn in yɛrɛ la n y'a kalan fajew ka journal dɔ la ko cɛ in ka ko ka gɛlɛn tellement que a bɔra an jigi kɔrɔ an ma ɲinɛ a bɛ kɛ mɔgɔ min a ma ko ye cɛ jumɛn ne a ma ko ye o la fɛn caman kɛla mɛ an y'a dɔn fɛn dɔ ka gɛlɛn a ma ni fɛn bɛɛ ye o ye a danbe a n'a ka hɔrɔnya ni o nɔgɔla cɛ yan b'a dɔn a bɛ o dig'a la dɛ n'o fɔra ko min na i b'o ta ni hakili ye ne ka conseil u b'u ka baara la u b'u ka baara dɔn n bɛ dan ye i bɛ kɛlɛ kun min na n'i y'o dɔn o bɛ nɔgɔya i bolo